tenendona octobre kalo tile 19 an balima aw bisimila an balakci ka don kibaru kɛnɛ kan kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye bi tenendo octobre kalo tile 19 mali finitigiw olu kɔni ye u to pankuru kɔni sanfɛ ni ka balo ale ni fura dɔw kɔni bila ka jigi farabugu kɔni dugu kɔnɔ k'aw ladɔnniya ka fɔ farabugu ale kɔni bɛ jabali ɲɔnɔ mara la a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ sisan nin dugu in kɔni ni o ye farabugu ye jatigɛ wale tabagaw kɔni kɛlen bɛ ka dugu in kɔni lakori ni o sababu la mɔgɔ kɔni tɛ se ka don dugu in kɔnɔ wa mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka bɔ fɛnɛ o sababuya la donso minnu kɔni bɛ nin dugu in kɔnɔna la olu kɔni ye cɛsiri kɔni caman kɛ walasa cogoya min na nin jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni kana se ka don dugu kɔnɔ mun kɔni ye mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ olu kɔni ye labɛn caman kɔni kɛ walasa u bɛ se ka nin jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni kɛlɛ cogoya min na nka o labɛn ninnu kɔni si ma sira sɔrɔ farabugu ale yɛrɛ kɔni ni jabali cɛla la pɔn dɔ kɔni de bɛ yen nɔ ni o kɔni tun bɛ dugu in kɔni doni nɔgɔya kosɛbɛ jatigɛ wale tabagaw olu kɔni ye nin pɔn in kɔni kari walasa cogoya min na mɔgɔ kana se ka don ka taa dɛmɛ don nin duguden ninnu kɔni ma hali finitigiw olu yɛrɛ kɔni kana se ka don ka taa u kɛlɛ tuguni o kɔni sababuya la kungo ale ni bana o kɔni tun bɛ ka maa caman kɔni faga ni dugu in kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sijɛlamɔgɔw ale kɔni ni denmisɛnninw o kɔni sababuya la u kɔni ye welewele kɔni bila mali jamanakuntigiw kɔni ma walasa cogoya min na u bɛ se ka dɛmɛ don u ma u kɔni tun ye fɛɛrɛ caman tigɛ o kɔni tun ma sira sɔrɔ nka bi tɛnɛn don mali finitigiw olu kɔni ye fura ale ni dumuni caman kɔni kɛ pankuru kɔni kɔnɔ ni ka taa nin dugu in kɔni sanfɛla la ka se ka a bila ka jigin dugu in kɔni kɔnɔ cogoya min na walasa dugudenw olu kɔni bɛ se ka dumuni kɛ mɔgɔ minnu kɔni man kɛnɛ olu kɔni ka se ka furakɛ hali bi an ka jɛ ka dugawu kɛ ala ka nin duguden ninnu kɔni ɲuman bɔ a ko da fɛ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye alamisa don octobre kalo tile 15 mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisi 8 olu kɔni nɔ minɛla ni ka u don kaso kɔni na ka sababu kɛ bingalikɛ wale dɔw kɔni ye kibara minnu sera ma olu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ mali fanga yɛlɛma kɔni kɛra don min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ut kalo tile 18 ka dugu jɛ a tile 19 na ko nin finitigi 8 ninnu de kɔni filɛ ka taa dɔɲɛ kuntigiba dɔ kɔni ka so ni ka taa o bolofɛn nafama kɔni caman suɲɛ ni ka tila ka tiɲɛli caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a ka du kɔnɔ o kɔni kɛlen sa nin finitigilaka ye ale kɔni ma a ko bila ka sumaya ale kɔni sera polisiw kɔni ma walasa cogoya min na tɛgɛ kɔni bɛ se ka da a ko kisɛ kan o kɔni ko kɛlen brigade d'investigation judiciaire mɔgɔ ni an ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma lasurunya la n'an ko biji olu kɔni fɛnɛ ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda fo ka taa tɛgɛ da ni maa 8 ninnu kɔni kan tuma min na nka nin ko in yɛrɛ kɔni bɛɛ la mun kɔni ye maaw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ kosɛbɛ ko maa kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ ni maa 8 ninnu kɔni na ko jɛkulu min kɔni kun sigila walasa ka nin cɛ in kɔni ka du bingali kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ ko polisi kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ o jɛkulu in kɔnɔna la ko nka tagalen ɲɛfɛ kɔni ko nin doyenkɛ in ale kɔni ka telefɔni tun bɛ dɔ bolo ko nin finitigilaka ninnu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fo ka taa o cɛ kɔni nɔ minɛ o kɔni kɛlen u ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ko fɔ o la fo ka taa a maa 8 kɔni dafa an bɛ wagati min na i ko sisan ni maa 8 ninnu kɔni tɛmɛla kiribulon mɔgɔw kɔni ka yɔrɔ fɛ ni olu yɛrɛ kɔni ye u bila ka taa kasobonba la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye jumadon octobre kalo tile 16 Tombouctou ale kɔni jagokɛlaw kɔni bɔra ka taamaba kɔni kɛ k'u ka nisɔngoya yɛrɛ ka sababu kɛ bingalikɛ wale minnu kɔni bɛ taa ka ɲɛsin olu ma dugudenw yɛrɛ fɛ kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Tombouctou ale kɔni surakaw ale ni a tamasɛkiw ni a arabu ni a yɛrɛla ka fɔ ko olu kɔni de ka can kosɛbɛ jagokɛlaw la olu kɔni ye taamaba dɔ kɔni kɛ k'u ka nisɔngoya kɔni yɛrɛ ka da kan ko ni bingalikɛla wale kɔni taara ka duguden kelen kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jatigɛ wale tabagaw kɔni ye mun kɛ ko dugudenw kɔni bɛ wuli ka na firi olu kɔni ka feerefɛnw kɔni kan ale ni u ka dukɔnɔlaw kɔni kan ni ka tiɲɛlikɛ walew kɔni kɛ ka bingali wale caman kɔni ta ka ɲɛsin olu ma ka sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni sen tɛ ko minnu kɔni na ni jagokɛla ninnu kɔni ka fɔ la ko dugudenw kɔni caman bɛ baga olu ma ka fɔ ko olu kɔni ye jatigɛ wale tabagaw kɔni dɔ ye ko walima ko olu kɔni ni jatigɛ wale tabagaw kɔni bɛnmakan don ko ka sɔrɔ ko olu kɔni ye dahirimɛ ɲininaw de ye ko olu kɔni bɛ baara de kɛ ko ka jamana lata ɲɛ ko ɲɔn tɛ olu kɔni tɛ baara kɛ ka jamana kɔni lasegin kɔ o sababuya la u y'a laɲini mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ u ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na olu kɔni fɛnɛ bɛ se ka u ka sigi kɛ hakilisigi ale kɔni ni lakana kɔnɔna la nin taamaba in kɔni fɛnɛ dugusɛjɛ ni o kɛra sibiridon octobre kalo tile 17
Tombouctou ale ma fima ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ willa ka tama ka yɛrɛ k'a fɔ ko bingalikɛ wale kɔni ye dadigi kɛ ulu la ko sabula ko sibirijan tɛmɛlen ko bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin bɛla kamalen dɔ kɔni ma ka o bolo telefɔni kɔni minɛ a la ni ka sɔrɔ k'a faga o sababuya la ni ma fima nunu kɔni bɔra ni ka lakanabaliya kɔni kofa kosɛbɛ kuma kuncɛla ni fan fila bɛ mɔgɔ kɔni ka laɲini ne ye bɛn ale ni keleya kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na kunnafoni kuncɛla ka kɛ ni kardon ye octobre kalo tile 18 a yirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera maa 9 de la ko wa fɛnɛ ko maa 16 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ u ka coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ ni maa 9 minnu kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko maa 3 o kɔni bɔla Keyeba Kaye mara la maa 1 o kɔni bɔla Kulikoro mara la Kalabankoro maa 1 fɛnɛ bɔra Bamako sigida 2nan na maa 1 bɔra sigida 3nan na maa 1 bɔra sigida 4nan na maa 1 fɛnɛ bɔra sigida 6nan na o kɔni sababuya la kabi ka coronavirus kɔni daminɛ Mali la a ye maa minnu kɔni minɛ olu kɔni jate dafala mɔgɔ 3,380 ale ni 88 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 100 ale ni 32 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus la olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 2,000 ani 586 la o sababuya la hali bi sanuya wale o kɔni matarafali ɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna fɛ walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana jugu in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ